والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته An bɛ Alahu subahana watala tanu ka Ala fo k'a barikada k'a waleɲuman dɔn ka nɛɛma ni kisi ɲini a fɛ a k'o caya an kuntigi Muhamadu kan salalahu alehi wasalam a n'a ka sodunkɛw a n'a ka sahabaw ani mɔgɔ o mɔgɔ tugur'u kɔ fo ka taa se alikiyama jɔdon ma an bɛ Alahu subahana watala deli ala k'an n'u fara ɲɔgɔn kan fi jannatil firdawsil a'la an bɛ ala deli diinɛ faamuyali cogo ɲuman ala k'o nɔgɔya an ye n'a nɔgɔyara ala ka baara nɔgɔya n'o ye ni baara nɔgɔyara ala ka baara in sara kɛ alijinɛ o tɛmɛnen kɔfɛ nin y'an ka walanda kɛnɛ ye n'o de ye usulul imani fi daw'il kitabi wa sunna limaniya lasiliw i n'a fɔ a nana kuranɛ kɔnɔ cogo min na ani kira ka hadisaw kɔnɔ sallallahu alayhi wa sallam an bɛ limaniya jɔsen fɔlɔ kɔnɔ halisa n'o de ye ka limaniya ni Alahu subahana wa taala ye baabu min b'an bolo bi o de ye wujubu ifradillahi taala bil ibada a wajibiyalen don an bɛɛ lajɛlen kan an ka ala kɛ kelen ye an ka batow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o wajibiyalen don an bɛɛ lajɛlen kan mɛ yanni an ka don bato in yɛrɛ kɔnɔ a ka kan an k'a dɔn bato ye fɛn mun ye bato yɛrɛ fɛn jumɛn de don sariti jumɛnw b'a la o kɔfɛ an bɛ alabato dɔw misaliya fɔ yaasa kuma min fɔra o ka se ka faamuya n'an ye alabato dɔn sariti minnu b'a la waati min na bato bɛ a tigilamɔgɔ nafa o kɔfɛ ka alabato dɔw misaliya dɔn pour que walanda in bɛ se ka faamuya an bɛ ala deli a k'an bɛn sawaba ma n'a fɔra al-ibada bato arabukan na o de ye k'i yɛrɛ majigin k'i yɛrɛ kolo o de ye bato ye n'i y'i yɛrɛ kolo fɛn o fɛn ye o b'a fɔ karisa ye bato kɛ karisa ye o ye k'i yɛrɛ kolo ye o ye a kɔrɔ ye arabukan na mɛ a kɔrɔ sariya kɔnɔ o de ye n'a fɔra alabato tɔgɔ de don a bɛ farali kɛ fɛn o fɛn n'o ka di ala ye ni ala bɛ jɛn n'o ye kumakanw na ani kɛwalew la minnu bangenen don ani minnu dogolen don nin de bɛ wele ko alabato alabato ye tɔgɔ ye a bɛ farali kɛ fɛn caman de kan o ye fɛn jumɛnw ye kumakanw ani kɛwalew minnu ka di ala ye wa ni hadamaden y'a kɛ ala bɛ jɛn n'a ye minnu bangenen don ani minnu dogolen don ka sabu kɛ bato minnu bɛ kɛ A bɛ tila ka taa tilayɔrɔ saba, walima adamaden bɛ alabato mun kɛ, n'i b'a kɛ n'i farikolo in ye, farikolo b'a tila saba ye. Dɔw bɛ yen, olu ye dusukunnabaaraw ye, dɔw bɛ yen, olu ye kumakanw ye, dɔw fana bɛ yen, olu ye kɛwalew ye. An bɛn'o misaliya dɔw dɔn. O la, bato bɛ nin saba in de kɔnɔ: dusukunnabaara ani kumakan ani kɛwale. An y'a fɔ walanda tɛmɛnen in na ko alabato a jɔlen bɛ fɛnba saba de kan. A fɔlɔfɔlɔ, kanu dafalen batofɛn ye. I bɛ ka fɛn mun bato, n'i y'a kanu, o waati de la bato in b'i nafa. Mɛ n'i y'a kɛ ni kanu t'a kɔnɔ, bato in t'i nafa. Allah subhanahu wa ta'ala ko: walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Mɔgɔ minnu limaniyara, Ala kanu de b'olu yɔrɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. I ka bato in kɛ kanu kɔnɔ, ka Allah subhanahu wa ta'ala kanu, ka bato in fana kanu, ka baara in kɛ kanu kɔnɔ. A filanan, kamalu raja. I bɛ baara in kɛ waati min na, a k'a sɔrɔ i jigi falen don Ala la, i jigi dalen don Ala kan, i bɛ ka Ala ka nɛɛma nata baara in kɛ waati. A sabanan, kamalul khawfi min Allah subhanahu wa ta'ala. Baara in kɛtɔ la, i k'a kɛ ka da siran fana kan. A dɔ la, i bɛ ka baara in kɛ, yala a minɛna walima a ma minɛ, i bɛ siran o kɔrɔ. N'o kɛra, i b'i ka baara ɲɛ. O la, adamaden bɛ Ala bato nin sira in de kan, adamaden bɛ taama ka taa Ala ma nin sira in de kan. Fɛn min b'a ɲɛfɛ, o ye kanu de ye, o ye kunkolo ye. Kaman fila ye jumɛn ni jumɛn? Siran ani a ani jumɛn? Ahan, ani k'i jigi da Allah subhanahu wa ta'ala kan. O la, adamaden bɛ taama Ala ma ka taa nin cogo de la. I kan'i jigi da Ala ka nɛɛma kan waati bɛɛ lajɛlen ko Ala bɛ yafa, i bɛ tila ka Ala sɔsɔ. I kana siran Ala ka ɲangata fana ɲɛ kojugu k'a fɔ Ala tɛ yafa. Nin fila bɛɛ lajɛlen, kɔlɔlɔ b'a kɔfɛ. N'i ko ko Ala bɛ yafa, yafa masa don, e bɛ Ala sɔsɔ kan, i tɛ tuubi ka taa Ala ma, i ja bɛ farinya Ala ɲɛ. N'o kɛra, n'i sara k'a dɔ la, Ala b'i minɛ n'a ye dɛ. Ala bɛ yafa, mɛ a k'a ka ɲangata fana ka jugu dɛ. A y'a fila bɛɛ fɔ k'a tugu ɲɔgɔn na. Wa i kana siran Ala ka ɲangata fana ɲɛ kojugu k'i jigi bɔ Ala ka nɛɛma kan. O dɔ bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ dɔw la muruti ka bɔ diinɛ yɛrɛ kɔnɔ, wal iyadu billah. O de ye alqanutu min rahmatillah walima alyasu min makrillah. O la, adamaden bɛ taama, i bɛ siran Ala ɲɛ, i b'i jigi da a ka hinɛ fana kan. O la, i bɛ nin cogo de la ka taa Ala ma. N'i taamana nin kɛcogo la ka taa Ala ma, a dɔ la i ɲuman bɛ se Ala ma. Mɛ Ala bɛ yafa, e bɛ junubu kow kan, walima k'i jigi bɔ Ala ka nɛɛma yɛrɛ kan fiyewu, k'a fɔ anw tɛ kisi lahara don, i bɛ to la ko n'a kɛra ten, i jɔ ne yɛrɛ ka lafiɲɛ, parce que lahara don an tɛna kisi, o man ɲi dɛ. Allah subhanahu wa ta'ala ko: qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Aw kana aw jigi tigɛ Ala ka nɛɛma la. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Ala bɛ junubu bɛɛ lajɛlen yafa, sans exception, a bɛɛ lajɛlen. N'i tuubira, Ala b'i ka tuubu minɛ. O la, an bɛ taama ka taa Ala ma nin cogo in de la. O la, alabato yɛrɛ, a baselen bɛ nin saba in de kan. An ko suratul fatiha kɔnɔ, aya saba bɛ daminɛ la, o bɛ nin jira an na. Jɔn bɛ se ka hakili jigin a la? A daminɛ, bisimila. Ahan, o bɛ mun de jira? Ahan, O bɛ Ala ye. Ahan, o kɛra dalilu ye kanu kan cogo di? I b'o fana walawala dɛ. E ko tanu bɛ Ala ye, tanu dafalen, i m'a tanu wa? Cogo di i bɛ se ka kanu bila o kan walima k'o kɛ dalilu ye? An ko n'i ye fɛn mun kanu, i b'o de tanu. N'i ma fɛn kanu, i b'a tanu wa? N'i ko alhamdulillahi rabbil alamin, tanu bɛɛ lajɛlen bɛ Ala ye, o kɔrɔ ye k'i bɛ Ala fɛ dɛ, i ye Ala tanu. Ahan, a filanan, ahan, o kɔrɔ ye mun ye? Ani hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi. Ahan, o bɛ kɛ dalilu ye cogo di nata ka Ala ka nɛɛma kan? K'a sababu kɛ n'i ye Ala mankutu ko nɛɛma lobolen tigi don, nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnnen tigi don, i jigi b'a ka nɛɛma kan de. O ye jigiya dafalen ye. Maliki yawmiddin, ahan, o ye sabanan dalilu ye. O ye jumɛn ye? Ala ye sara don masa ye. O don don in man nɔgɔ. O la, n'i y'o fɔ, i bɛ ka siran Ala ɲɛ de, k'a sababu kɛ ale de ye sara don masa ye. A dɔ la, n'a y'i minɛ, i tɛ se ka bɔ a bolo. O la, i m'a ye, Ala ye nin saba in fɔ ka tila waati min na, a ko cogo di? Iyyaka na'budu. O kɔrɔ ye an bɛ Ala bato nin sira saba in de kan. A ye fɔlɔ fɔ, ka filanan fɔ, ka sabanan fɔ. O kɔrɔ ye sisan, n'anw bɛna e Ala bato, an bɛ bato nin saba in de kan: siran ani jigi ani kanu. Wa iyyaka nasta'in, an bɛ dɛmɛ ɲini e Ala fɛ nin sira saba in de kan: i ka kanu kan, ani jigiya dafalen, ani siran fana dafalen. A faamuyara? A faamuyara? I bɛ se ka segin a kan. Tayyib, o la, alabato mun filɛ nin ye, an ko sariti fila b'a la yaasa baara in ka wele ko alabato don, yaasa baara in a k'a tigilamɔgɔ nafa, a ka baraji sɔrɔ a la. Sariti fila de b'a la. A sariti fɔlɔfɔlɔ, o de ye al-ikhlasu fiha lil ma'budi, i ka baara in jɛya. I bɛ ka baara kɛ mun ye? I k'a k'a kelen ye, i kana fɛn wɛrɛ fara a ka baara in kɔnɔ. A filanan, i ka baara in kɛ i n'a fɔ Ala kira y'a kɛ cogo min na, sallallahu alaihi wasallam. Ni nin fila dafara baara mun na, o de bɛ wele ko baara ɲuman, al-amalu salih. Ni Ala ye baara fɔ kuranɛ kɔnɔ, a tɛ baara fɔ ten dɛ, a b'a fɔ de baara ɲuman, wa amilu salihati, mɔgɔ minnu ye baara ɲumanw kɛ. O la, baara ɲuman, o ye baara mun kɛra Ala yɛrɛ jaati kama, ani baara mun kɛra i n'a fɔ kira y'a kɛ cogo min na, sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ko wa ma umiru illa liya'budu allaha mukhlisina lahu ddin. Kitabu dungew ani silamɛw, Ala m'u yamaruya ni foyi ye f'u ka bato kɛ Ala ye k'a kɛrɛnkɛrɛn ni bato ye, mukhlisina lahu ddin. Ala lillahi ddinul khalis. Ala ko yala bato kɛrɛnkɛrɛnnen man ka kɛ Ala de ye wa? Awɔ, a kan ka kɛ Allah subhanahu wa ta'ala de. O ye ikhlasu dalilu ye. Mutabaa, k'a kɛ i n'a fɔ Ala kira y'a kɛ cogo min na, sallallahu alaihi wasallam, k'a sabu kɛ Ala tɛ baara si minɛ baara mun ma ta Ala kira ka damanda la. Ka sabu kɛ an y'a fɔ yan ka kɔrɔ, fɛn mun ye Ala bato ye, nin ye bato ye, nin ye bato ye, nin ka di Ala ye, nin man di Ala ye, jɔn de y'a jira an na? A jɔn de y'a jira anw na? Ciden sallallahu alaihi wasallam. O la, n'i taara ta sira wɛrɛ kan k'i bɛ taa Ala fɛ yen, Ala b'a fɔ ayi, segin ka taa ciden, a y'a kɛ cogo min na, i k'a kɛ o cogo la. An delila k'o misaliya dɔw fɔ yan an yɛrɛ ka diɲɛ sigi in kɔnɔ. Jɔn bɛ se ka hakili jigin a la? A an ko n'i taara Ala fɛ yen k'a sɔrɔ i ma taa kira ka sira kan, Ala b'a fɔ i ka segin ka taa ta kira ka damanda la. O tɛ yan? Ala y'o fɔ an ɲɛna suratul furqanu daminɛ kɔnɔ. Mɔgɔ dɔw b'a fɔ lahara don: ya laytani ittakhadhtu ma'a rasuli. sabila. Aa, ne y'a nata bi don in na, hali kun ka tugu ala kira kɔ sallallahu alaihi wasallam. Nin ye kuranɛ kolojɛ ye dɛ. I b'a nata hali kun ka tugu ala kira kɔ. Ja n'i ma tugu ala kira kɔ, ala mako t'i la, a t'i ka baara fana minɛ. An k'o misaliya don an yɛrɛ fɛ diɲɛ kɔnɔ yan. N'i b'a fɛ ka taa jamana dɔw la minnu ka lasigiden bɛ yan, i bɛ mun de kɛ? A tɛ taa visa ɲini yan. Ni avion ta ka taa, u b'i lasegin walima u t'i lasegin? Mun de la u b'i lasegin? I m'u bonya o. U ka lasigiden b'i fɛ yan, f'i ka tɛmɛ u ka sira de fɛ, fo de ka cachet k'i ka passeport kan i ka taa. Wa ala ka cachet ye kira de sallallahu alaihi wasallam. Misaliya in faamura? A nɔgɔman de ye nin ye. Wala n'i y'a kɛ cogo o cogo, f'i ka tɛmɛ kira ka sira de fɛ, yaasa Allah subhanahu wa ta'ala a ka sɔn k'i ka baara minɛ. Dɔnnibagaba dɔ bɛ yen, Al-Fudayl ibn Iyad rahimahullah, waati min na a kumana ala ka ayanba dɔ kan, Allah subhanahu wa ta'ala ko liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ala b'an lajarabi k'an filɛ mɔgɔ mun ka baara ka ɲi. Ala m'a fɔ mɔgɔ mun ka baara ka ca dɛ, mɔgɔ mun ka baara ka ɲi. An ko ala bɛ baara ɲuman de fɛ. Ala tɛ, ala mako tɛ baara caman na. Baara ɲuman, ala mako b'o de la. Ala mako bɛ qualité de la, mais a mako tɛ quantité la. Hali n'a cayara, n'a ma ɲɛ, ala mako t'o la. Mais hali n'a dɔgɔyara, n'a ɲɛna, o b'a tigilamɔgɔ nafa diɲɛ ani lahara. O aya in tafsiri la, a ko akhlasuhu wa aswabuhu. A ko aya in kɔrɔ ye baara mun kɛra ikhlasu kan, wa baara mun fana ye sawaba ye. U k'a ma ko ya aba ali, aswabuhu wa akhlasuhu, o fana kɔrɔ ye mun ye? A ko ni baara kɛra ni ikhlasu t'a la, ala mako t'a la. Ni baara kɛra n'a tɛ sawaba kan, ala mako t'a la. A ko baara ikhlasu ye jumɛn ye? Baara ka kɛ ala jaati kama, akhlasuhu. A ko sawaba ye jumɛn ye? Baara ka kɛ i n'a fɔ kira y'a kɛ cogo min na sallallahu alaihi wasallam. Ala y'o fɔ an ɲɛna fi surat Luqman: wa man yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muhsin. Ni mɔgɔ min ye baara kɛ ala jaati kama, i kɛra ɲumankɛla ye baara in kɔnɔ. Ɲumankɛ ye mun ye? I y'a kɛ i n'a fɔ kira y'a kɛ cogo min na sallallahu alaihi wasallam. Ala y'o fɔ an ɲɛna aya wɛrɛ kɔnɔ: qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Ala k'o kɔfɛ: faman kana yarju liqa'a rabbih. Ni mɔgɔ mun b'a nata k'a jigiya k'a fɔ i bɛna ala bɛnɲɔgɔnya lahara la, a b'i sara n'i ka baara ye, i ka mun de kɛ? Falyamal amalan salihan, i ka baara ɲuman kɛ. Baara ɲuman ye jumɛn ye? Mun kɛra i n'a fɔ kira y'a kɛ cogo min na. Wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, i kana fila fara ka ala ka baara in kɔnɔ. O la sariti fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni aya in fana kɔnɔ. A ayaw ka ca kuranɛ kɔnɔ. Allah subhanahu wa ta'ala ko yɔrɔ wɛrɛ: wa ati'u Allah wa ati'u rasul. A ye ala kelen pe batu, wa a ka bato in kɛ i n'a fɔ kira y'a kɛ cogo min na sallallahu alaihi wasallam. Wa ma atakum ar-rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. O la bato in bɛ kɛ ala jaati kama, wa a bɛ kɛ i n'a fɔ kira y'a kɛ cogo min na sallallahu alaihi wasallam. N'i ye ala bato in kɛ sira wɛrɛ kan, kira m'a kɛ cogo min na, ala ko k'ale mako tɛ baara in na de. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, ala k'an kɛ baaraw kɛ baara halasilenw ye ala jaati kama, a k'u kɛ i n'a fɔ ala kira y'a kɛ cogo min na sallallahu alaihi wasallam. O ye kuma sigiyɔrɔma fɔlɔ ye. Kuma sigiyɔrɔma filanan: dhikru ba'd anwa' al-ibada. Alabato a misaliya dɔw, an b'olu fɔ yaasa sariti fila in an ka se ka u appliquer o alabato ninnu kan, ka sabu k'a fɔra, mais ka se k'a appliquer alabato ninnu kan. Alabatow u ka ca, a nɔniya ka ca, kumakanw ani kɛwalew ani dusukunna baaraw. Alabato kunbaba dɔ ye addu'a, duwawu. Duwawu ye alabato de walima alabato tɛ? Tayib, o duwawu mun filɛ nin ye, an ko a bɛ tila ka taa tilayɔrɔ fila: du'aul mas'ala wa du'aul ibada. Ala wele duwawu ani alabato duwawu. Duwawu fɔra kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ nin kɔrɔ fila in de ta. Ala wele duwawu bɛ yen ani alabato duwawu, o fana bɛ yen. Olu fila bɛɛ lajɛlen ye bato de ye. A bɛ kɛ Ala de ye, wa a bɛ kɛ i n'a fɔ kira y'a kɛ cogo min na, sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ko: fad'u allaha mukhlisina lahu ddin. A ye Ala bato, a ka bato kɛrɛnkɛrɛn Ala ye. Mais a ko: fad'u allaha mukhlisina lahu ddin. A ye Ala wele, Ala wele in, a k'a kɛ ale yɛrɛ kelen kama. O tɛ yan, a kɔrɔ bɛ se ka kɛ: fad'u allaha, a ye Ala bato, mukhlisina lahu ddin, a ka bato bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛn k'a jɛya Ala ye. Ala ko: anna almasajida lillah, misiriw jɔra Ala de kama. Fala tad'u ma'a allahi ahada, a kana fɛn wɛrɛ wele misiri ninnu kɔnɔ fo n'a kɛra Ala ye, wa a kana fɛn wɛrɛ bato misiri ninnu kɔnɔ fo n'a kɛra Ala ye. Duwawu fila in bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ yan: Ala wele duwawu ani Ala bato duwawu. Différence min b'u ni ɲɔgɔn cɛ, an delila k'a fɔ yan kɔrɔ, an bɛ segin a kan. Duwaul mas'ala, Ala wele duwawu, o de ye k'i tɛgɛ fila kɔrɔta ka Ala wele: Ala, n garisɛgɛ, Ala, n ka bana wuli ka bɔ n kan, Ala, doni ɲuman di yan, Ala, n garisɛgɛ muso ɲuman na, Ala, n garisɛgɛ den ɲuman na. O ye duwaul mas'ala, Ala wele duwawu. Ni duwawu fara dɔrɔn, bɛɛ lajɛlen bɛ nin de dɔn. A bɛɛ lajɛlen bɛ nin de dɔn. O mun filɛ nin ye, bato de don, a bɛ kɛ Ala de ye. I bɛ Ala de deli, i t'a ɲini fɛn wɛrɛ fɛ. Duwawul ibada, alabato duwawu, o de ye an bɛ ka alabato minnu kɛ, hali n'an m'a fɔ an da kɔnɔ ko Ala an sara, mais an bɛ ka sara de ɲini Ala fɛ. Bato in kɛtɔ la, i bɛ ka Ala deli a k'i sara de, hali n'i m'a fɔ i da kɔnɔ. An bɛɛ nana sigi misiri in kɔnɔ yan, an bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ dɛ, o tɛ alijinɛ ye wa? An y'a ɲini Ala fɛ yan, an bɛ k'a fɔ an da kɔnɔ wa? Mais an dusukun bɛ k'o ɲini. O de ye duwaul ibada. An ye fitiri mun seli, an y'a seli de Ala k'an sara n'a ye. An bɛ ka saafo min fana kɔnɔ, an y'a dabɔ o de kama. An ye taama min kɛ ka bɔ an ka so ka na misiri kɔnɔ, nin bɛɛ lajɛlen ye bato ye, mais an y'a kɛ Ala jaati kama. Est ce que i bɔtɔla a du kɔnɔ, i ko: Ala, n bɛ ka nin taama mun kɛ, i k'a sara n ye alijinɛ? I m'o fɔ dɛ, mais laɲini jumɛn bɛ dusukun na? A o de tɛ dusukun na, o de ye duwaul ibada ye. A faamuyara? O la, nin fila in, duwaul mas'ala ani duwaul ibada, a fila bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Ala jaati de kama. A fila bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Ala jaati kama. Ayaw nana minnu b'olu bange an ɲɛna k'u bɔ ɲɔgɔn na. Allah subhanahu wa ta'ala ko fi surati Maryam, Nabillahi Ibrahim ko mun tɛmɛna a n'a fa ni a ka mɔgɔw cɛ. Waati min na a y'u wele ka taa Ala ma, u ma sɔn, u kana gɛlɛyara, u k'u b'a faga, u y'a fili tasuma kɔnɔ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka ban, a ye mun de fɔ? A ko: wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah, ne bɛna n mabɔ aw la ani a bɛ fɛn o fɛn wele ka fara Ala kan. A ye kuma in jateminɛ dɛ: wa a'tazilukum ma tad'una, tad'una, a bɛ fɛn o fɛn wele ka fara Ala kan. O aya in kɔfɛ, Allah subhanahu wa ta'ala ko: falamma i'tazalahum, waati min na a y'a mabɔ u la, wa ma ya'buduna min dunillah, an'u bɛ mun bato ka fara Ala kan. Fɔlɔ a ko cogo di? N bɛ mabɔ aw la ani aw bɛ fɛn minnu, ayi, ani aw bɛ fɛn minnu wele. Wa a'tazilukum ma tad'una, tad'una, o ye duwawu ye, aw bɛ fɛn minnu wele. Mais a ko: falamma i'tazalahum wa ma ya'buduna, waati min na a y'a mabɔ u la an'u bɛ fɛn minnu bato. O kɔrɔ ye ko fɛn dɔ de tɛmɛna, o de tɔgɔ ye bato ye. O ye fɛn jumɛn ye? O ye weleli ye, o ye duwawu ye. O tun bɛ ka fɛn wɛrɛ wele ka fara Ala kan. A ko: n bɛna mabɔ aw la ani aw bɛ fɛn minnu wele k'u fara Ala kan. Waati min na a y'a mabɔ u la an'u bɛ fɛn minnu bato, jaa u ka weleli in de ye bato ye, wa bato in fana de ye weleli in ye. Faamuyara? Allah subhanahu wa ta'ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi'ibadatihim. Aya daminɛ la ko wa man adallu mimman yad'u, mais aya laban na ko wa kanu bi'ibadatihim kafirin. O la duwawu de ye alabato ye, wa alabato fana de ye duwawu ye. Kira sallallahu alaihi wasallam a ko addu'a'u huwa al-ibada, duwawu de ye bato ye, wa bato fana ye duwawu de ye. O kɔrɔ ye ko duwawu fan caman de ye bato ye. Alabato mun bɛ yen k'a fɔ duwawu t'a kɔnɔ, walima duwawu t'a ɲɛfɛ, walima duwawu t'a kɔfɛ, o ka dɔgɔ. O la duwawu ye pilasiba de ta alabato kɔnɔ. O la o duwawu mun bɛ kɛ, an ka Ala kɛrɛnkɛrɛn n'a ye. N'i bɛ tɛgɛ fila jan ka weleli kɛ, i b'a fɔ ya Allah, i bɛ Ala de wele, kana fɛn wɛrɛ wele dɛ. N'i y'o fɛn wɛrɛ in wele, o tɛ se k'i mako ɲɛ, Ala de bɛ se k'i mako ɲɛ. N'i y'o wele, Ala bɛ dimi, a bɛ bɔ k'i n'o tigilamɔgɔ to yen, wa o fana tɛ se k'i mako ɲɛ. O la fɛn mun b'a fɛ, an ka Ala wele. Kira sallallahu alaihi wasallam a ko mɔgɔ mun tɛ Ala wele, Ala bɛ dimi kɔrɔ. Mɔgɔ mɔgɔ tɛ Ala wele, Ala bɛ dimi kɔrɔ. Ala b'a fɛ de k'i ka jɔnya jira a la, i k'a wele waati bɛɛ lajɛlen. Ala nin kɛ n ye, Ala nin bɛ n kan, a wuli ka bɔ n kan. Ala nin hami bɛ n na, a wuli ka bɔ n kan. Ala degun bɛ n na, yiriwa kɛ n ye. Ala garijɛgɛ gɛlɛya bɛ n na, Ala nin bɛ n na, nin bɛ n na, o de ka d'a ye. I k'a wele waati bɛɛ lajɛlen. Mais mɔgɔ o mɔgɔ tɛ Ala wele, Ala bɛ dimi kɔrɔ. An ka Ala wele caya. Ala wele, o ye mumini ka kɛlɛkɛfɛn de ye, n'i bɛ kɛlɛ kɛ n'a ye. Cidenw ni nabi ɲumanw, ni ko kun gɛlɛyara, u bɛɛ lajɛlen tun bɛ mun de kɛ? U tun bɛ Allah subhanahu wa ta'ala de wele. Nabilahi Yunus, u kɛlen k'a fili ji kɔnɔ ni jɛgɛ y'a kunu, a ye mun de fɔ? A ye jɔn de wele? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. A ye Ala de wele. Nabilahi Ibrahim, u y'a fili tasuma kɔnɔ, a ye jɔn de wele? A ye Ala de wele. Kira ka sahabaw, waati min na u y'u lasiran ko kafiriw bɛ nin k'aw la, u bɛ nin k'aw la, u bɛ nin k'aw la, u ko cogo di? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala ka nabi ɲuman bɛɛ bɛ ten, kuranɛ falen don nin la. Ni gɛlɛya kɛra dɔrɔn, u b'u ɲɛsin Allah subhanahu wa ta'ala. A nana kumakan dɔ la k'a fɔ nabilahi Ibrahim, waati mun na u y'a fili tasuma kɔnɔ, Jibril alayhi salam a nana a ma ko i mako bɛ mun de la? A ko n'a sɔrɔ a bɛ ɲini e de fɛ, n mako t'a la, mais n'a sɔrɔ a bɛ ɲini Ala de fɛ, n bɛ mako ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ. Nabilahi Ibrahim a ye Ala de deli, o kɛra sababu ye Ala y'a kisi ka bɔ tasuma in ma. O la an ka duwawu caya. Duwawu ye alabato de ye, du'aul mas'ala wa du'a'u al ibada. Alabato dɔ fana ye almahabba, an ka kuma bolil'o kan, o de ye ka Ala kanu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. O kɔfɛ ka kira kanu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. Ni mɔgɔ min ye fɛn wɛrɛ kanu ka tɛmɛ Ala kanu ni kira kanu kan, i ka muminiya ma dafa. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Kira ko aw dɔ la kelen tɛ kɛ mumini dafalen ye f'a ka ne Ala kira kanu ka tɛmɛ a fa ni a ba a n'a ni a n'a denw kan. I ka kira kanu ka tɛmɛ i fa ni ba kan, i k'a kanu ka tɛmɛ i ni kan, i k'a kanu ka tɛmɛ i denw kan. Kira kɛlen k'o fɔ, Umaru ko kira ma, a ko i ka di n ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan fo n'a kɛra n ni ye. Kira ko Umaru ma, i ma limaniya fɔlɔ. Umaru ko aa kira, sisan i ka di n ye ka tɛmɛ hali nin kan. Kira ko al'ana al'ana ya Umar, sisan de i kɛra mumini dafalen ye. Mais kira kanu mun bɛ fɔ, Ala kanu mun bɛ fɔ, da la kuma gansan tɛ dɛ, baara de b'a nɔfɛ. N'i ye Ala kanu, Ala ko k'i ka da yɔrɔ min na, i bɛ da yen. A k'i ka fɛn mun kɛ, i b'o kɛ. N'i ko k'i ye kira kanu, i bɛ tugu kira kɔ. A ye baara kɛ cogo min na, i bɛ baara kɛ o cogo la. A ye fɛn mun fana to yen, i b'a to yen. Hɛrɛ t'a la, ni hɛrɛ kun b'a la, kira kun b'a kɛ. Mais k'a fɔ n ye kira kanu ka taa alabato dɔw créer k'u inventer k'a fɔ ko non, ko nin ye kira kanu ye, o ye nkalon de ye, o tɛ kira kanu ye. Kira y'a bila yɔrɔ min na, i b'a bila yen de. E bɛ ka mun kɛ ko kira ko ye kira kanu ye, n'a sɔrɔ ala ko don, n'a sɔrɔ kira kanu don, kira tun b'a kɛ. N'a sɔrɔ kira kanu don, kira ka sahabaw tun b'a kɛ. Olu bɛ kira fɛ ka tɛmɛ kan. Olu joli de kɛra ka silamɛya jirisun fɔlɔ sɔn? U jɔra kira ni saya cɛ. A dɔw bɛ yen, kafiriw bɛ ka biɲɛ fili u ma, u taar'u jɔ kira n'a cɛ, biɲɛ k'olu sɔgɔ, olu ka sa, ala kira ka kisi, sallallahu alaihi wasallam. Ni kira kanu kun don, olu de bɛ kira fɛ ka tɛmɛ an bɛɛ lajɛlen kan. O la, kanu, o ye alabato ye. I ka ala kanu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan, i ka kira kanu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. Alabato dɔ ye i ka siran Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ. I k'a dɔn ala bɛ se ka tɔɔrɔ s'i ma waati bɛɛ lajɛlen. Ale de bɛ se k'i ɲangata, ale bɛ se ka gɛlɛya da i kan. O sira mun filɛ nin ye, a dɔ ye alabato ye, a dɔ bɛ yen, o tɛ bato ye. An bɛɛ lajɛlen bɛ yan, bɛɛ lajɛlen bɛ siran fɛn dɔ ɲɛ. U b'a fɔ alkhawfu tabi'i. I bɛ siran mɔgɔ dɔ ɲɛ, i ɲɛ b'a la, fanga b'a la, a bɛ se k'i bugɔ, muru b'a bolo, a b'a fɛ k'i sɔgɔ, i bɛ siran ɲɛ. Foyi t'o la sariya kɔnɔ. I bɛ siran saya ɲɛ. An bɛɛ lajɛlen tɛ siran saya ɲɛ yan? N'i siranna saya ɲɛ, o bɛ bɔ mumina kɔnɔ. Hali nabi ɲumanw siranna saya ɲɛ, o tɛ foyi kɛ. I ye saya ye, i siranna ɲɛ, i siranna waraba ɲɛ, o ye alkhawfu tabi'i, baasi foyi t'o la. Nabilahi Musa, waati min na u tun b'a fɛ k'a faga, a bolila ka bɔ khaifan. Ala ko a sirannen, a siranna saya ɲɛ, a bolila ka bɔ. Ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ. Mais est-ce que a y'a lagosi de? A y'a ka mankutu de fɔ, o tɛ baasi ye. Mais siran dɔw bɛ yen, o ye filaninkafoya de ye. O de ye i ka siran k'a fɔ mɔgɔ dɔ bɛ yɔrɔ dɔ la, a tigilamɔgɔ kana na fɛn dɔ se i ma, i ɲɛ t'a la, aw tɛ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen. E ko i cogo dɔn dɛ, ko nin ye waliju fulan na, walima nin mori fulan na, ko n'i kumana, a b'i kumakan mɛn, a b'a to yɔrɔ wɛrɛ ka bana fili i ma, a bɛ nin k'i la, a bɛ nin k'i la, a bɛ nin k'i la. N'o b'i dusukun na dɔrɔn, o ye filaninkafoya de ye. Kan'o miiri. Ale tɛ se k'a to yɔrɔ wɛrɛ ka foyi se ma. Foyi tɛ se k'i sɔrɔ ni ala ma fɛn mun latigɛ. Nabila Salih walima Hud, waati min na a y'a ka mɔgɔw wele ka taa ala ma, u ye kuma bɛɛ lajɛlen fɔ a ma. Kɔfɛ, u ye mun de fɔ? O ko i bɛ k'an ka ala minnu nɛni dɛ, olu de ye fa don i la. An ka boli ninnu, u ka kɔntɔrɔ ninnu, u ka sanɛ ninnu, k'olu de ye fa don a la. In naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu. Olu bɛ se ka fa don a la? Olu tɛ se ka fa don a la. O ala de bɛ se ka fa don a la. Bon, o siran façon in, o man ɲi. Mais n'a bɔr'o la, ani siran naturel, baasi foyi t'o la. I ka siran fɛn dɔ ɲɛ, i bɛ siran mɔgɔ dɔ ɲɛ depuis denmisɛnninya la, a tigilamɔgɔ bɛ se a bɛ to k'i bugɔ, hali aw kɔrɔbalen, i bɛ siran ɲɛ, baasi t'o la. O walima ka siran saya ɲɛ, walima ka dantanfɛn dɔ ye, a bɛ kojugu kɛ mɔgɔ la, ka siran o ɲɛ, baasi foyi t'o la. Mais ka siran alkhawfu sir walima khawfu sir, o de ye k'a fɔ waliju fulan na, a bɛ yen fɛ, n'i ma farati, a bɛ kojugu se ma. A bɛ se k'a se ma cogo di? A b'a ka kaburu kɔnɔ, a tɛ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen, a se ka foyi se ma. Mais a dɔw bɛ yen, bandiya b'a la dɛ. U b'a fɔ de ko non, ko waliju fulan na, k'i ye dɔ fɔ ma dɔrɔn, k'o bɛna kojugu k'i la. U bɛ taa mɔgɔ dɔ bila, u b'i kun ci kɛrɛfɛ, walima u bɛ taa mɔgɔ dɔ bila, a bɛ fɛn dɔ k'i la. U b'a fɔ ko non, k'i ye kumana nin mun kan de, k'o de ye o s'i ma. O bandiw caman bɛ yen. A dɔw fana bɛ yen, u dogolen don, u b'a fɔ ko non, ko ni mɔgɔ ye fɛn f'olu ma, k'olu bɛ juguman k'u la. Mɔgɔ fagalaw de b'u bolo kɛrɛfɛ, ani bandiw de b'u bolo, u b'u ka baara kɛ. O fana bɛ yen. O kana mɔgɔ tromper dɛ. O dɔw minɛna jamana in yɛrɛ kɔnɔ yan. Wala an ka hakili to yɔrɔ la. Alabato dɔ ye i k'i jigi da Alahu subhanahu wa ta'ala kan, k'i jigi da Ala kan. N'i y'i jigi da Ala kan, i bɛ sababuw kɛ. Mais i y'i jigi da Ala kan, e tɛ baara kɛ, ko n jigi dara Ala kan. I m'i jigi da Ala kan dɛ, i y'i jigi da i yɛrɛ de kan. Ala de bɛ se k'an garisɛgɛ, ale de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ, ale de bɛ se k'an kumaniya. I ka baara kɛ. Ka tila k'i jigi da Allahu subhanahu wa ta'ala kan. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ala ko n'aw ye mumini ye, a y'aw jigi da Allahu subhanahu wa ta'ala kan, a kana aw jigi da fɛn wɛrɛ kan. Allahu akbar, Allahu akbar. Alabato dɔ fana ye al-inaba, ka segin ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala ma, k'i yɛrɛ kɔsegin ka taa Ala ma. Allah subhanahu wa ta'ala ko wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, a ye segin ka taa Ala ma, a k'aw yɛrɛ kolo Ala ye. O ye bato ye, bato min kan ka kɛ Allah subhanahu wa ta'ala ye. Ale ni tubu u kɔrɔ ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Tubu bɛ kɛ Ala de ye. O Wa yɛrɛ kosegin fana, o fana bɛ kɛ Allah subhanahu wa ta'ala de. Alabato misaliya dɔ fana ye al-isti'ana, dɛmɛ ɲini. N'i bɛ dɛmɛ ɲini diɲɛ kow ani lahara kow la, i k'a ɲini Ala fɛ. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. An bɛ Ala de bato, wa an bɛ dɛmɛ ɲini e Ala de fɛ. Kira sallallahu alayhi wa sallam a ye sarangali kuma mun di Ibn Abbas ma radiyallahu anhuma, o dɔ ye idha sta'anta fasta'in billah. N'i bɛ dɛmɛ ɲini, i ka dɛmɛ ɲini Ala fɛ. O kuma in kɔrɔ tɛ k'a fɔ i kana dɛmɛ foyi ɲini hadamaden fɛ. Ayi, i kana fɛn ɲini a fɛ a tɛ se ka fɛn mun k'i ye, walima i kana fɛn ɲini a fɛ fɛn mun t'a bolo. Mais fɛn mun b'a bolo, a bɛ se k'o k'i ye, i bɛ se k'o ɲini a fɛ. I kana den ɲini a fɛ, den b'ale bolo k'a d'i ma. I kana garisɛgɛ ɲini a fɛ, o t'ale bolo. I kana kunnadiya ɲini a fɛ, o t'ale bolo. I kana kisi ɲini a fɛ, o t'ale bolo. Mais fɛn mun b'a bolo, a bɛ se k'o d'i ma. Ne bɛ se ka na si fɛ yen, a si sɛgɛn bɛ n na dɛ, 20 000 di yan. A b'a bolo k'a di yan, baasi t'o la. Mais si garisɛgɛ nɔgɔya n ye, garisɛgɛ t'ale bolo, a tɛ se ka n garisɛgɛ. Inna allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Si nan'i fɛ i ka den nɔgɔya n ye, den t'ale bolo. A dɔ la, den t'ale yɛrɛ bolo, ale yɛrɛ m'a sɔrɔ fɔlɔ, ale bɛ se k'a di ne ma? A tɛ se k'a di ne ma. O la, i kana fɛn ɲini dantan fɛn fɛ a tɛ se ka fɛn mun d'i ma, wa fɛn mun t'ale yɛrɛ fana bolo. O kan ka ɲini Ala kelen pe de fɛ subhanahu wa ta'ala. A bɛ se ka dɛmɛ ɲini mɔgɔ fɛ fɛn na, a bɛ se ka fɛn mun k'i ye. Karisa, n dɛmɛ n ka n ka minɛn ta k'a don mobili kɔnɔ, baasi t'o la. Karisa, na n dɛmɛ an ka taa n ka foro sɛnɛ. Karisa, na taa n dɛmɛ an ka taa n ka so jɔ. A bɛ se k'i dɛmɛ o la. Mais ale sigilen b'a ka so kɔnɔ, fɛn t'e bolo, dugukolo gansan b'e bolo. Karisa, n nan'i fɛ i ka n dɛmɛ n ka so bɛ jɔ cogo min na. Ko bɛ fɛn dɔ sɛbɛn k'a d'i ma k'i bɛ t'o bila yɔrɔ la, ko Ala b'i dɛmɛ, so in bɛ jɔ. Diɲɛ bɛ wuli k'i to yen nɔ, so in tɛ jɔ. An tulo b'a kumakan dɔ la sisan nin waati la, ko ni terrain bɛ mɔgɔ mun bolo, i ma se k'a jɔ, ko duwawu dɔ bɛ yen k'i b'o kalan du seleke naani a n'a cɛmancɛ la, ko san tɛ ban ko Ala bɛ so in jɔ k'a d'i ma. Subhanallah, adamadenw hakili dɔgɔyara fo an bɛ da nin kuma de la sisan. Ale mun ye nin kuma in fɔ, a mɛnna luwanse la dɛ, walahi a mɛnna luwanse la. Ko ni terrain b'i bolo, ko duwawu dɔ bɛ yen k'i b'o kalan du seleke naani a n'a cɛmancɛ la, ko san tɛ ban ko Ala b'o so in jɔ k'o d'i ma. Ala bɛna jigin k'o jɔ k'o d'i ma? N'i ma taa baara kɛ k'i kɛ fugari ye ka taa i da ninnu de kɔrɔ ye, diɲɛ bɛ wuli, walahi i tɛ bɔ luwanse la. Diɲɛ bɛ wuli k'i to luwanse la. O la, an ka miiri dɔɔnin. Walahi, mɔgɔ ninnu u bɛ tulon kɛ n'an hakili de ye, u b'an filɛ fatɔw de ye. Mɔgɔw bɛ girin ninnu de kan de k'u bɛ fɛn dɔn. Dɔ bɛ taa don filen kɔnɔ, dɔ bɛ taa kolonkalan ta, dɔ bɛ taa, c'est à dire u m'an filɛ, u m'an filɛ adamadenw de ye ko walahi. Mais ni mun bɔra dɔrɔn, aw ka hakɛ to, n'o ku tigɛra dɔrɔn, o bɛ taa, dɔ wɛrɛ fana bɛ na o kɔfɛ. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Ala ye hakili d'an ma an ka miiri de ye, Ala ka miiri. Fa'tabiru ya ulil absar. Ala bɛ kuma hakili tigi dungew de fɛ. O la, dɛmɛ ɲini mɔgɔ fɛ a bɛ se k'i dɛmɛ fɛn mun na, mais fɛn mun t'ale bolo, kan'o ɲini a fɛ dɛ, a tɛ se k'o d'i ma dɛ. Mɔgɔ fatura, a b'a ka kaburu kɔnɔ, ka n'i dama kaso la, ko fɛn o fɛn ka di ye, i k'o ɲini o fɛ, k'o b'o d'i ma. Anw bɛ tunga fɛ, an bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ, an bɛ ka sa fan bɛɛ lajɛlen fɛ, o b'an bolo an ka dugu kɔnɔ, an tɛ taa fɛn bɛɛ ɲini a fɛ. Ko ni bana b'i la, i ka bana kibaruya fɔ a ɲɛna, k'a b'i ka bana furakɛ. E mun y'o kuma fɔ? I nana tile 2, i taara Tunisie k'i taara furakɛli la. O tɛ la, e dalen t'o la. Mun y'o fɔ wajiri kɛnɛ kan? N dɔnbaga don ko ni su mun filɛ nin ye, ko walahi f'a b'i kali tɛ siran Ala ɲɛ. f'a b'i kali ko ni bana o bana b'i la, i k'o fɔ nin yɔrɔ in na, k'i tɛ taa, i tɛ bɔ dugu in na ka na Bamakɔ yan, ko Ala b'i ka bana furakɛ. A bɔra o dugu in na ka na Bamakɔ yan tile 3. N y'a dɔgɔnin wele k'a taara min, k'a taara Tunisie, k'a taara mun na, k'a taara furakɛli la. N ko moriya, e ko ko e bɔra mun fɛ k'o bɛ se ka fɛn bɛɛ lajɛlen furakɛ, e nana tile 3 kɔfɛ, e taara Tunisie k'i bɛ taa furakɛli la. A ma tɛmɛ tile 3 kan, a yɛrɛ sara yen. A ma tɛmɛ tile 3 kan, a sara yen. Est ce que ninnu y'anw bonya de? Ko i mako bɛ fɛn o fɛn na garisɛgɛ ko la, i k'a fɔ ko Ala b'i sɔn. Est ce que an kan ka taa tunga na? Pétrole dingɛ b'an bolo an ka dugu kɔnɔ, an kan ka taa tunga na? Ko fɛn o fɛn ka di i ye, a b'a k'i ye. Ne b'a dɔn a b'a kɛ cogo min, ne kɔni m'a dɔn u b'a bɔ cogo min na k'a d'i ma. Wari bɔrɔ de b'u bolo yen wa, walima fɛn wɛrɛ de b'u, walima k'i ka taa den ɲini a fɛ, ale yɛrɛ sara den t'a bolo, walima k'a b'i kɛnɛya, ale yɛrɛ sara bana kɔnɔ. Ala ka hakili ɲuman d'a ma halisa. I tɛ sa aa, o dugawu fɔ an ɲɛna, an fana k'o fɔ an kana sa. K'an mago b'a la, u k'o da. K'i tɛ sa o dugawu, i b'a sɛbɛn k'a di yan, ne yɛrɛ bɛ to k'a kalan. Ne yɛrɛ bɛ to k'a kalan kosɛbɛ, parce que an si t'a fɛ an ka sa sisan. Alabato dɔ ye al-isti'adha, tanga ɲini, k'a ɲini Ala fɛ, Ala k'i kɔlɔsi, Ala k'i tanga. Ala dɔrɔn de bɛ se k'an kɔlɔsi, ale de bɛ se k'an tanga, mais n'a y'an labila, o y'a bannen ye. Ni Ala k'a bɛ fɛn mun k'i ye, o bɛ kɛ, mais n'a y'a minɛ k'a tɛ kɛ fana, mɔgɔ si tɛ se k'o kɛ. Ma yaftahi llahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. N'a ko mun bɛ k'i ye, o bɛ kɛ. N'a ko k'a tɛ kɛ fana, siga foyi t'a la, mɔgɔ si tɛ se k'o kɛ. O la, an k'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an kɔlɔsi, Ala k'an tanga. Allah subhanahu wa ta'ala ko kira ma: qul a'udhu bi rabbil falaq. A fɔ n bɛ tanga ɲini fajiri kɛnɛ ci masa fɛ. Ala mun bɛ fajiri ci ka dibi in ci ka kɛnɛ bɔ a kɔnɔ, tanga ɲini o tigi fɛ, o de bɛ se k'o kɛ. Anw bɛ se ka su ci ka fajiri bɔ a kɔnɔ wa? An tɛ se k'o kɛ dɛ. Ala mun bɛ se k'o kɛ dɛ, taa tanga ɲini o Ala in fɛ. Min sharri ma khalaq, ka bɔ fɛn o fɛn tɔɔrɔ ma, Ala ye fɛn mun da. Ala de y'a dan, Ala de ye tɔɔrɔ in da. Ni Ala ko ko kan'i sɔrɔ, a t'i sɔrɔ, mais ni Ala bɔra i n'a cɛ, a b'i sɔrɔ, siga foyi t'a la. O la, Allah subhanahu wa ta'ala ko wɛrɛ: qul a'udhu bi rabbin nas. A ko kira ma, a fɔ n bɛ tanga ɲini adamadenw mari fɛ. Maliki nas, u mara masa. Ilahi nas, u bato masa. Ala de nin bɛɛ lajɛlen ye. Min sharri alwaswas alkhannas, ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma, ale mun bɛ adamadenw wisiwasa. Alkhannas, n'a dogolen don, a tɛ bɔ kɛnɛ kan, a dogolen don, a bɛ to ka fɛnw bila i dusukun na. Tanga ɲini Ala fɛ, Ala de bɛ se k'i tanga ka bɔ o ma. Mais n'i ko k'i bɛ taa tanga ɲini fɛn wɛrɛ de fɛ, o yɛrɛ tanganen tɛ, a tɛ se k'e fana tanga. Wala an ka tanga ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ. Wala damakasi fana, o bɛ ɲini Allah subhanahu wa ta'ala de fɛ. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi thalathati alafin min almalaikati munzilin wa musawwimin. A nana nin cogo fila bɛɛ la. Ala ko kira ma, waati min na i bɛ ka i damakasi Ala ye, Ala y'i ka damakasi kan mɛn, wa i ka duwawu fana jaabi. Wala an k'an damakasi Ala la. N'an bɛ damakasi kɛ, an ka damakasi ni Allah subhanahu wa ta'ala ye, an kana damakasi ni fɛn wɛrɛ ye. Ya fulani, ya fulani, o bɛɛ lajɛlen to. Ya Allah, i damakasi ni Ala ye, Ala de bɛ se ka i bɔ bolo la. Mais n'i damakasi ni fɛn wɛrɛ ye, o tɛ se k'i bɔ bolo la dɛ. Wala nin bɛɛ lajɛlen ye alabato ye. Alabato dɔ fana ye kantigɛli mun bɛ kɛ, walima kansɔgɔli mun bɛ kɛ baganw na, o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Ala de. A dɔw bɛ yen, i b'a kɛ, i bɛ tila k'a sogo dun, mais Ala b'i sara n'a ye. Denkundi saga, walima lahiya saga, walima o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw, nin bɛɛ lajɛlen a nafa bɛ se ma, o tɛ wa? I bɛ dunan fana ni saga ye, i n'a bɛ tila k'a sogo dun, Ala b'a baraji d'i ma. Mais n'i bɛ fagali in kɛ, i b'a kɛ jɔn de? I b'a kɛ dunan in de ye wa? I b'a kɛ Ala de ye. K'i yɛrɛ surunya Ala la n'o baara in ye, mais ka dunan in fana bonya n'o ye. Nabila Ibrahim, waati min na dunanw nana a ma, a ye mun de kɛ? A taara misi dɔ de faga. Faja'ahum bi'ijlin hanidh, yɔrɔ dɔ la a ko samin. A nana ni misi dɔ ye, misi kulolen don. O misi, u taara jeni k'a kɛ dibisogo ye ka n'a sigi dunanw kɔrɔ. Dunanw k'a ma, an tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ dumuni kɛ dɛ, mɛlɛkɛw de tun don. U ko mɔgɔ fɔlɔ min ye dunan fana, o ye nabila Ibrahima alayhi salam. Mais o dunan fana, mun na b'a kɛ? An b'an yɛrɛ surunya Ala la ni o saga in fagali ye, an bɛ tila ka dunan fana bonya n'o sogo ye, wa an yɛrɛ bɛ tila k'a dun a nɔfɛ. Ala bɛ tila ka sara ɲuman ta k'a d'an ma o fana kɔnɔ. Waati kɛ, an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'an bɛn sawaba ma. Ni alabato misaliya dɔw ye, yaasa an bɛna don walanda mun kɔnɔ, an ka se k'o faamuya. An bɛ Ala deli, Ala k'o faamuyali d'an ma. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ala k'an bɛn dɔgɔkun nata.